aw minnu sɔgɔlemana nin waati in na an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kati ana mara mɔgɔw bɛɛ lajɛlen an bɛ ntɛnɛn na juin kalo tile 29 san 2020 an bɛna kunnafoni minnu walawala aw ye olu de filɛ nin minnu bɛ tali kɛ lakana kibaruyaw kan an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se coronavirus cogoyaw kan nin waati in na ni aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Coronavirus kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kunu karidon juin kalo tile 28 san 2020 sɛgɛsɛgɛli 224 kɛlen kɔ banakisɛ in yera maa 29 la min ni o ye 34 olu maaw kɛnɛyara k'u labila ni ka taa u ka so jateminɛw na sa i b'a ye ko Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kɛɲɛba bana in yera maa 1 na min ni o ye Tɔnbukutu mara ye a yera maa 20 na Bamako sa min ni o ye sigida 2nan 4nan 5nan fo ka taa se 6nan ma banakisɛ in yera maa dɔw la ni sigida kofɔlen ninnu na n'i y'a jateminɛ i b'a ye ko kabini banakisɛ in donnen an ka jamana kɔnɔ ka na se bi ma a yera maa 2,147 la min ni o ye maa 1,432 olu kɛnɛyara ni ka bɔ banakisɛ in bolo maa fatuta sa o ye maa 114 hali ni o y'a sɔrɔ 47 olu fatura yɔrɔ la min tɛ an ka kɛnɛyasow ye. Basigibaliya kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko min ni o ye denmisɛnninw tɔgɔla so min bɛ Bamako n'a bɛ wele ko Carrefour des Jeunes ale ɲɛmaaba a minɛna ni ka tunu ni a ye duwansa ni boli ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnniya ani farikolo ɲɛnajɛ minisiriso olu ye ni laselen di k'u bɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kunnafoniya k'a fɔ min ni o ye Umaru Amadada Ture ye ni ale ye denmisɛnninw tɔgɔla so min bɛ Bamako o ɲɛmaaba ye ko binganikɛlaw ye a minɛ a tatɔ Gawo ni ka taa bɔ a ka denbaya ye kabini ni kunnafoniya in sɔrɔla jamana ɲɛmaaw fɛ ko wulikajɔw dabɔra min b'a to Umaru Amadada Ture ale bɛ se ka segin ni ka na a ka denbaya la teliyara cogoya min na denmisɛnniya ani farikolo ɲɛnajɛ minisiriso u ko baara bɛɛ lajɛlen bɛ ka se ka kɛ nin waati in na min ni o ye Umaru Amadada Ture ale ka denbayaw fosi kana u jɛ a ko gouvernement fana ko fɛnɛ ka wulikajɔ bɛ senna walasa maa min ni ale minɛnen filɛ nin ye a bɛ se ka ye teliya la cogo min na walasa ka sigi a ka dudenw cɛ la teliya la cogoya min na. Drogo kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kokayini kuru 28 bɔra tamaba dɔ kɔnɔ an ni kibaruya in sɔrɔ an ka jamana lakanabaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ni o ye douane mɔgɔw ye jumadon tɛmɛnen ni ale yɛrɛ kun ye diɲɛmaw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen ye drogue ko kibaruyaw la o don kelen Mali douaniers u ye tamaba dɔ minɛ ni ale ye Nigeria dugula maa ye a tɔgɔ yɛrɛ ko Jules Ezes drogue kuru 28 negun kununen bɛ a kɔnɔ jateminɛw na ni ale ye tile 3 kɛ ni o ye ko fatuli kɛra ma wajibi ye an ka douaniers olu ye Jules Ezes de minɛ ka d'a kan a bɔra Laginɛ a tun bɛ tɛmɛ an ka Maliba in fɛ walasa ka Nigeria sɔrɔ drogue in yɛrɛ sa n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn garamu 500 ɲɔgɔnna ma n'a feerela a sɔngɔ bɛ taa i jɔ fo 50 ani kɔ la Jules Ezes ale selen an ka jamana kɔnɔ ni sɛgɛsɛgɛliw nana minɛ ni ka jɔ a la a yɛrɛ y'a jateminɛ ko ni a kun mɛnna ni drogue in ye dɔrɔn a ka fatuli kun mɛna se a ma o siratigɛ la a sɔnna ni ka kuma tiɲɛ fɔ o kɛlen an ka douaniers ye a minɛ ni ka taa n'a ye u ka dagayɔrɔ la Falajɛ
ka fura d'a ma min bɛ se ka drogue in bɔli nɔgɔya bolo cogoya min na an bɛ waati min na komi bi Jules Ezes a minɛnen don ni k'a bila an ka kiiri tigɛlaw ka bolo kan walasa ani ɲangata min ka kan jamana sariya la olu bɛ se ka da a kan cogoya min na min ni o ye drogue kofɔlen ye ale bɛ minɛ ni k'a bila jenini bolo kan. Alisa kɛnɛya kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fiɲɛbana n'o ye coronavirus kunkanko ye min ni o ye Google ye ni ale ye internet soba ye a ko kunnafoni lankolon fɔli bɛ ka caya nin waati in na min tɛ diɲɛmaw dɛmɛ coronavirus kɛlɛli siraw kan a ko o siratigɛ la min ni o ye tamasiyɛnw ye ko ale bɛna o don a ka baaraw la min ni o bɛna kɛ kunnafoniya lankolon minnu bɛ carila internet kan walasa maaw ka se ka bɔ olu kalama a ye ni kunnafoni in di ntɛnɛndon tɛmɛnen juin kalo tile 22 san 2020 ko a bɛna tamasiyɛnw don kunnafoni lankolon minnu bɛ munumunu Google sanfɛ walasa maaw ka se ka bɔ a kalama ka kunnafoni ɲuman ani lankolon dɔ ni ka bɔ ɲɔgɔn na o siratigɛ la a ko nin baara in ko a y'a daminɛ kabini arabadon juin kalo tile 24 tɛmɛnen walasa min ni o ye lakana baara minnu bɛ ka sabati jamana ɲɛmaaw fɛ olu bɛ se ka sinsin cogoya min na walasa halisa bɛɛ bɛ se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ ka ɲuman ani juguman dɔn ni ka bɔ ɲɔgɔn na a ko ni o baara in matarafala o bɛna kɛ sababu ye halisa min ni o ye coronavirus ye ale kɛlɛliw baaraw bɛ se ka sabati cogoya min na min b'a to don nataw la bana in bɛ se ka gɛn ka bɔ diɲɛ kɔnɔ cogoya min na. Ni coronavirus kibaruyaw bɛ dan siri an ka bi kunnafoni kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan hakilina jiginna sa nin baara in bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ala ni AMAP ani ANCT ka bolodi ɲɔgɔn ma baaraw ye a k'an bɛn.